C'est-à-dire que Mali de ani muso de muso ani mɔgɔ sifin ani sijɛ bi mɔgɔ kelen ka kuma tɛ diɲɛ ka kuma bɛ yan n'o tɛ so ka sɔrɔsi minnu bɛ yen ɲɛfɛ dɔw bɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ kɔnɔ ne bɛ fo minnu bɛ fili la minnu fana ye jamana minɛ mɔkɛ ko la ka jɔ ka bila ka bitɔn mɔtɔ an b'o bi ka kɛnɛ kan olu cɛkɔrɔbaw de bɛ yan se ko dɔw ye o ye jamana minɛ n'u ka se nɛgɛ ka jɔ ka bila kisi an b'o fɔ an b'olu ka kɛnɛ kan n'u ye ci bila donsow ma donsow fana bɛ ci lasigi u ma k'u fo ka presi mɔgɔw bɛɛ fo ka silamɛtɔn bɛɛ fo Mali tun ye jiginɛ de ye jamana bɛɛ tun bɛ na ɲɔ de bɔ a kɔnɔ mɛ sisan a jiginna da bɛnbɛ yɔrɔ min hali ni Mali kelen tɛ a bɛ farafinna anw de bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ ko kalama an bɛ azɛnw ka ɲɛmɔgɔw an tɛ se ka kuma in fɔ ka jigin donsow fana ko u ka foli lasegin aw ma finitigi minnu bɛ kɛnɛ kan n'olu ye denmisɛnw ye bi ko ala k'u fana ɲuman bɔ minnu nana kɛlɛkɛyɔrɔ la ala ka hinɛ u la ala ka ɲɛ fisa u ma tutuya kan minnu ka adamadenya tiɲɛnen don n'u fa n'o fana tiɲɛnen don k'an ka hakili t'u la denmisɛnnin minnu fana bɛ jamana kunna bi an k'u sen fila minɛ u bolo fila minɛ ka hakili t'u la ka k'u kuma da ye ka k'u hakili ye o de fɔ aw cɛkɔrɔbaw ye donso an fana ma ɲinɛ aw kɔ a ka bila kun na bɛɛ kelen kelen jɔyɔrɔ bɛ Maliko la mɔgɔ kelen bolo tugu a tɛ sama ma san donso bɛ yan Fana bɛ yan Bamakɔ bɛɛ bɛ yan donsoba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kuma de bɛ ne da k'o fɔ aw ye o kuma la kuma tɛ fɔ ka jɛngɛ an bɛ aw ta mɔgɔw fo ka presse privée bɛɛ lajɛlen fo ani minnu wele hali an ma minnu wele n'u y'an sɛgɛrɛ an b'u bɛɛ fo ni donna min kɛ sisan o bɛ hakili to cɛkɔrɔbaw an se ɲɛmɔgɔw a b'a hakili to nin yɔrɔ la yɛlɛnta a ma labɛn a kɛra cogo min aw b'a dɔn ne b'a dɔn san wɛrɛ ta ni ala ye san nataw ta yan jɛnɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ cogoya la cogoya min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ fana kan ni ɲɛna ka dɔ wɛrɛ bɛ ɲɛ ka tɛmɛ ne kan o bɛ fɔ wari mɔgɔw fɛ olu de ɲɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye ala sago sago u bɛ kuma di an se muso a jɛgɛ fɔ ye an ka Mali kura tɔgɔ an bɛ numero di kɔrɔbɔrɔw ma u ka dɔɔnin fɔ Mali kura tɔgɔ la an k'u la donso ko b'a fɔ. n balimaw a ye Isa Kone ka kuma mɛn a ye tɛgɛrɛ fɔ Isa Kone sa a ye tɛgɛrɛ fɔ a b'a kuma tɔ fɔ a y'an bɛɛ fɔ an ka se yɔrɔ min ma yan ye donso. an bɛ kɛnɛ min kan bi an nisɔndiyalen an nimisi wasalen an ka belebele bɛ an bolokɔrɔ karamɔgɔ Isa Kone bolofalaba dɔ bi jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan n m'a ye tiɲɛ ye n m'a tɔgɔ mɛn o ye nkalon ye donc karamɔgɔ Isa Kone ale bɛ an bolokɔrɔ nin wagati la donc a tun ye accident kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka lafiya di an ma ala k'a ban pewu donc karamɔgɔ Isa Kone an bɛ a kɛnɛ fila bɛɛ b'a la donsoya kɛnɛ sɔrɔsiya kɛnɛ donso tɛ ko sɔrɔsi ye ko sɔrɔsi ye nisɔndiya jumɛn bɛ karamɔgɔ Isa la nin wagati la ka ɲɛsin bon Mandi TV Amady ne bilama tɛ se nisɔndiyara fɔ n da hakɛ ne AG kumataw ka kɛnɛ an bɛ jamana ka kɛnɛ ne bɛ ala ka jamana kɔnɔ sɔrɔ ala ka jamana lafiya ala kana jugu sa ala kana jugu sa ala kana jugu sa an bɛ kɛnɛ min kan jamana ka kɛnɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ donso ka kɛnɛ somɔgɔw ka kɛnɛ sɔrɔsiw ka kɛnɛ AG kumakan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka kɛnɛ tele mɔgɔ ka kɛnɛ radio ka kɛnɛ n'i ye ne ɲininka bi hali ni sira ka ne ɲininka ka tile ka ɲininka n bɛ tile k'a jaabi ka si k'a jaabi nisɔndiya parce que depuis n bɛ Mali kɔnɔ n ma deli ka nisɔndiya ka se bi kan jamana ye yamaruya di sɔrɔsi kɔrɔw ma k'an bila tulonkɛ nin la a
kɛra cogo to hali n'an bɛ gɛrɛndɛ kɔnɔ olu de y'a dɔn ko anw de ye jamana in jɔ ka jamana in kolo gɛlɛya ka don olu ma sɔrɔsikɔrɔ ka tila k'u bolo da ne kan ko ne ka donso wele ko donso kana k'an seere ye a kɛra tile fila nɔ hali a ma tile sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ sɔrɔsikɔrɔ ka pɔsɔn kɔnɔ u y'a yira teri donso la u ka n'u jɔ k'an filɛ kɛ min tigɛ tɔnko tɛ cɛko tɛ nafolo fana wele wele da k'a ma minnu sɔrɔ k'a ma Mali donso fɛn fɛn sɔrɔ ka kɛ hakɛto dabɔ kama dugubaw ka yafa ma donso ka yafa komini bɛɛ ka yafa ma Mali donso ka yafa minnu tun bɛ kɛrɛfɛ n'olu ta joona joona nin cogo la o de yɛrɛ sera dɔw ma olu ma se yan mɛ donso bɔra bi fɔ donso 100 joli ne y'a dɔn ka fɔ ne yira sɔrɔsikɔrɔw la ko ne de y'u wele ka na sɔrɔsikɔrɔ ka kun ko ne de y'u wele ka na jamana ka kun accident kɛ accident ye latigɛ ye o tɛmɛnen ne ye fɔli daminɛ sisan sinon n kun tɛ hali wuli ka se mɛ n kɛnɛyara fo n ye fɔli daminɛ sisan donc an bɛ Ala tanto k'a kira tanto ka donso den n'a ba fo ne ka foli bɛ Mali sɔrɔsiw ye ka foli bɛ Mali jamanadenw ye ka foli bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka foli bɛ aw radio mɔgɔw n'a télé mɔgɔw Mane TV kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fo Voisine Ala sago sago Mali donsoya n'i ko sɔrɔsi ko donso n'i ko donso ko somɔgɔ n'i ko somɔgɔ ko jinɛtigiw dɛ parce que n bɛ wulu fɛ n t'a ku fɛ i tɛ wulu fɛ mɛ ne ɛnzan jɛnɔgɔ e yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ falen bɛ cogo min somɔgɔ ni donso bamananbɔrɔ nin ne yɛrɛ dɔw ka voyage daminɛ ka ci bila fana donso ma olu na ka ci bila san donso ma olu na wele yɛrɛ y'a kɔnɔ wele y'a sɔrɔ ne bɛ san ne bɛ fɔ san kɔfɛ Ala sago sago fana aw journaliste wele a fana n ka wele jaabi e ka tribune lajaabi sɔrɔsikɔrɔ ani sɔrɔsikɔrɔmuso ani sɔrɔsi finitigiw ni armée burufiyɛlaw jeni ka fanfari mɔgɔ ne yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn ne donnen bi a ma ɲa n kasi n'i ka adamadenya kɛ k'a dabila ka sɔrɔsi dabila sini mɔgɔ bɛ diya ne ka chef direct dabila somɔgɔw bɛ yan teri somɔgɔw bɛ yan donsow bɛ yan u si mana wari ko la gouvernement o dɔrɔmɛ kelen voté k'a di ne ma ko ne ka donso bɛ n bɛ k'a fɔ télé de la sɔrɔsikɔrɔ fɛn mun bɛ sɔrɔsikɔrɔ bolo k'a bɛ wari bɔ ka an ye nin kɛ cogo min na ni san nataw la ni jamana sɔnna ka sira d'an ma an k'a labɛn ka ɲɛ fɛn bɛ n kɔnɔ k'o fɔ Mali donso ye min ye Ala sago sago vraiment n bɛ u fo k'u ta ni ko ne ka n kɔnɔ kuma bi e yɛrɛ ka donsokɔrɔba dɔw kɔrɔ kojugu sijɛ sigilen filɛ u nana ka n'u sigi siga t'a la walahi sago t'i la diyara n ye k'an bɛɛ ma wa n'i ye ne wele waati waati ne ye nkɔnɔbɔlaw formé groupe kelen tɛ groupe fila ne bɛ se ka nkɔnɔbɔ groupe 4 lawuli fo ka se groupe 10 o ye tiɲɛ siga t'a la Ala sago sago t'i la donc fɔli bɛ k'a kɛcogo la n'Ala sɔnna bon ko n'a kɛcogo ni donsow y'a ye cogo min na u kana ni jigin n'Ala cɛ minnu fana nana n'an ye baara kɛ cogo min na jama ko don u kana ni jigin n'Ala cɛ siga t'a la Ala ni kira kama contre ni sale kosɔn ani barika i da sɔrɔ an b'i fo i da sɔrɔ
Suazi